Sama mone bi malion jorona kunu hamina kodo. Odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka ka. Wa aka nogoni mali wari chisiro be. Amada o made. Sama mone bi do fara ode kuna warika. Ni wari bonisi. Awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke oke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la. Abonnement télé. Fuka tase kurani di saralima. Ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron. Obse ka yelema aka sama mone konti la. Kasani wereke na ye. Walima kata wari jabo anga la sigide no fi. Oye mone bo yere la. Aka shifle sisa. Ni sama mone application télécharger li. Play Store walima App Store ka. Kasoro ka otoko sebe. Ni sama mone yi. Ode kuna wari be augmenter. Sama mone. Iyereta. Awo. Iyereta. Ni iyereta yi. Bela jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw aw bɛ ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su. Bi ye juma ye. Juin kalo ale tile 6 ye bi ye san 2025. Bi ye sali ye, bi ye donba ye, bi ye dugawu kɛ don ye, bi ye yafa ɲini don ye. An bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye. Ala ka basigi ni lafiya don an ka jamana kɔnɔ. Cɛfɔ ni kan bɛ Ala k'o don an ka jamana kɔnɔ. Ka samɛ foli ta ka ɲɛsin an filɛbaa ni an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma. Minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan. K'aw bɛɛ lajɛlen k'aw samɛ. Ko Ala ka san wɛrɛ yira an na. Ala k'a yira an na sitigi la. Ala k'a yira an na balimatigi la. Ala k'a yira an na sinjitigi la. Ala k'a yira an na seko ani dɔnko tigiya la. Ala k'a yira an na min ye fatigiya la, batigiya la, dentigiya la, musotigiya la, nafolotigiya la. Kɛnɛya sanuman bɛ Ala bolo a k'a di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. K'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa sɔgɔlen don anw na su ani tile k'an bɛ yafa deli bɛɛ lajɛlen fɛ. Bɛɛ lajɛlen an kɔni yafara bɛɛ lajɛlen ma. Sabula baara in ma nɔgɔn. Waati dɔw la i bɛ se ka fili nka fili man jugu. N tɛ segin kɔ o de ye baara ye. Bi ye seli ye, bi ye dugawu don ye, bi ye yafa ɲini don ye. An kɔni bolo fila b'an kɔ bɛɛ ye. Maa bɛ yen ko min ye an ka degun seri ma an b'a f'i ma k'i ka yafa ma. Ala a n'a kira kama anw yɛrɛ yafara bɛɛ lajɛlen ma nin waati in kɔnɔna na. Fala ye an ka jamana bɛ dakun min na bi a faamuya man di. Sabula girinkajɔ minnu kɛra tile laban in na a y'a to maa caman ka ko caman faamu. A y'a to maa caman ka dɔn k'a fɔ min bɛ sen na anw ni jamana si tɛ kelen ye. Fɛn kelen min bɛ yen bi n'o bɛ se ka anw kisi, n'o bɛ se ka anw tanga, n'o bɛ se ka to an ka ko ka se ka sigi sen kan o ɲinina kabini bi tɛ ko maliyɛnw k'an ka sɔn an ka bɛn an k'an ka jamana an k'ale senkɔrɔma dondoli ba. Maa minnu bɛ ɲɛmaya la olu yɛrɛ ko tɛ koyi an b'a kɛ an kɔ de kama. Fala ye n'i ye dutigi ye a bɛ fɔ nin tɛ bɛn i ma i tɛ se ka nin kɛ a bɛ f'i ɲɛna kun min na i b'o dɔn wa. Sabula n'e tɛ yen don min i bɛ taa ka min to o de i denw bɛ minɛ o de ma i mɔdenw bɛ minɛ o de ma. O baara min bɛ senna bi an ka jamana kɔnɔ fa an k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ b'a a ko la wa an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ b'a la cogo min na an bɛɛ lajɛlen kan ka se ka kɛ fasoden ye fasoden min bɛ jamana dɛmɛ. Fala ye bi diɲɛ ɲɛ jɔlen don jamana in na diɲɛ ɲɛ jɔlen don AES jamanaw la o man ka kɛ waati ye
waati min furugu waati min fɔ ɲɔgɔn kɔ waati min fɛnw tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ka kɛ o sigili waati ye anw fɛ yan seli ye waati duman ye yafadeli bɛ k'a kɔnɔ bato bɛ k'a kɔnɔ dugaw bɛ k'a kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ jamana kelen kɔnɔ den ye a bɛ sinsin nin de senfɛ tiɲɛ don waati dɔw la gɛlɛyaw bɛ kɛ kuranko gɛlɛya jiko gɛlɛya jamana yɛrɛ n'a taabolo gɛlɛya o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ degunba minnu bɛ yen ni jamana kan ka i ɲɛsin ma f'an ka olu woloma ka bɔ an ka kɛrɛfɛ gɛrɛraw la f'an ka olu woloma ka bɔ an yɛrɛ ka fɔɲɔgɔnkɔ fitininw na sabula jamana de ka bon ni an bɛɛ lajɛlen ye foyi t'an bolo an bɛ se ka min fisaya ni Mali min ye Mali min ni an bɛnbaw y'a d'a ma an yɛrɛ kan ka se ka mun kɛ an ka samɛ a sigikun ye nin ye ka se k'a fɔ an ɲɛna fana kibaruyaw fana b'an bolo sabula bi tile kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ seliw kɛra yɔrɔ caman min ye lahiya kɔni o fagara Mali fan caman dugu jɛlen ni sisan cɛ an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi bi baaraw olu minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ an n'an da don olu la n'o ye seliko ta fanfɛla ye an ka politiki maa ma falenba maa girimanba min ye mɛriya kɛ ka adama ɲɛmaya kɛ ka minisiriya kɛ min ye mɛriw ka tɔn k'o ɲɛmaya kɛ n'o ye Iba Njayi ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la an bɛna n'an da don o fana na polisilaka minnu bɛ sirakɔrɔ mɛgɛtan na olu ye denmisɛnnin dɔw minɛ an bɛna na dɔ fɔ o la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na yan sa wulikajɔ minnu kɛra seliko la ale ni baara wɛrɛw la an na olu da aw tulo kan bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko bi ye sali ye Mali ani diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ wa an ka hijidenw fana olu fana bɛ hiji taga la Arafa baara kɛra cogo min na Ibrahim Jawara ale bɛna na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la fala in y'a f'i ɲɛna cogo min bi seli a kɛra sali ye a kɛra dugawudon ye a kɛra tasibila ye min ye Bamakɔ juma misiriba kɔnɔna na n'an b'a fɔ ma misiriba maaw bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na dugawudon kɛ ka na seli kɛ ka seli jamana ye ka seli dugu ye ka seli kabilaw ye misiriba kɔnɔna na sa min ye nu ni bala kɔni taara sa ɲarelakaw ka jamanakuntigi k'ale kunbɛn ka sɛnsɛn ka don n'a ye misiri kɔnɔna na i n'a fɔ o bɛ kɛ laadala cogo min na san o san selitiri ni seliba la min ye alimami ye n'o ye Amadu Kale n'an b'a wele ko sɔ Bamakɔ misiriba alimami ale ka kutuba ye tali kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn maliyɛnw k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye baara mun b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka ɲɛ cogo min maliden cɛ n'a muso sɔ ka kutuba kɔnɔna na a y'a ɲini k'u bolo di ɲɔgɔn ma bi jamana mago bɛ min na a y'a yira k'a fɔ k'o ye bɛn ye o ye yafa ɲɔgɔnma ye min ye Imam Amadu Kale n'o b'a wele ko sɔ a y'a yira fana k'a fɔ ko seli ye waati ye waati min maaw man ka ɲinɛ ka ɲumanyaw kɛ maaw man ka ɲinɛ fiyewu ka dɛmɛ kɛ maaw man k'u ka sogo bɛɛ lajɛlen dun u kelen u ka du kɔnɔna na u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma nin seli in a kɛra degun kɔnɔna na nin seli in kɛra gɛlɛya kɔnɔna na nka o bɛɛ n'a ta maliyɛnw kɔni bɔra fan 14 Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen na ka na dugawudon kɛ ka na seliw kɛ basigi ni lafiya yiriwali bɛ se ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min maaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ɲumanw ka olu kɛ ka ala k'ale wale ɲuman dɔn su ani tile yaasa an bɛ degun min na an bɛ se ka bɔ o la cogo min na ka yiriwali k'o sira ta Bamakɔ misiriba kɔnɔna fana na dugawudon kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra basigi ni lafiya seli yɛrɛ hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen fo cogo min na o fana kɛra min ye maa caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ ɲinan seli a kɛra ni gɛlɛyaba ye musakaw olu sɔrɔliw gɛlɛyara selifiniw sɔrɔliw gɛlɛyara laya sɔrɔli fana o gɛlɛyara maa caman bolo nka o bɛɛ n'a ta maaw ko ko alihamudulilayi rabili alamina seli kɛra o kɛnɛ ɲɛna o ye taare ye min ye Mali fantɔw fɛ fana seli ale ɲɛnamayara yɔrɔ caman na tumutukaw fɛ yen olu ka laadala u bɛ taa selikɛnɛ sigi yɔrɔ min baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ye min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ta fana tɛmɛnen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ Yoroso Bayaŋara Segu ani Gundam ninnu bɛɛ lajɛlen na silamɛw sera ka bɔ ka taa seli kɛ kosɛbɛ ka dugawudon k'o fana kɛ jamana basigi bɛ se ka kɛ cogo min na Kayi fana gouverneur ye ale sera ka selikɛnɛ sigi selikɛnɛ min n'a bɛ sigi laada la min ye gouverneur ye ale fana tun b'o kɛnɛ kan n'an bɔra yen sa Kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi Asimi ale ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu binna ka welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o kɛra seli senfɛ bi jumadonya in na sa n'o ye juin kalo tile 6 ye san 2024 Kuluba faama sigiyɔrɔ la silamɛ diinɛ tɔn lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan a bɛ fɔ o ma sa ko salle de banque misiri ale yɛlɛmana ka kɛ o ye bi
ɲɛma ale kɛrɛfɛ min ye conseil national de santé nationale ye o ɲɛma tun bɛ yen n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye général de division Ablaye Mayiga n'ale ye premier ministre ye lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ye silamɛ diinɛ lasigidenw ye olu caman bɛ i n'a fɔ Maroc ta seli ale kɔni kɛra maa min fɛ Kulubasa o kɛra imam Abdramane Touré ye jamanakuntigi seli bannen a ye bonyamasegin kɛ ka Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn min ye bi don in ye a ko don kɛrɛnkɛrɛnnen don silamɛ diinɛ maaw bolo don min don a nafa ka bon a bɛ yafa deli a bɛ min ye seli k'o kɛ ka se ka jamanadenw k'u tin don ɲɔgɔn na Asimi ko sa ko maa minnu bɛ yen n'o y'an ka tabaw ye ani maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ AES jamanaw la nin waati in na a bɛ tasibila kɛ u ye a bɛ ɲɔngiri k'a ɲini Jabaru masa fɛ maa minnu binnen filɛ nin ye min ye u ka sɔnɔgɔya kɛ u ye yaasa lahara sɔn bɛ se ka suma ye cogo min minnu joginnen don a ye dugawu kɛ olu ye k'a yira sa k'a fɔ ko Ala ka olu ka banaw bɛɛ lajɛlen ban nin waati in na min ye AES jamanaw ye olu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min Asimi ko min ye se kɔni ko bɛna sɔrɔ bingali minnu kɛra nin waati laban na Bamanjɔlen ka wale kɛbaaw fɛ jamanakuntigi y'a yira sa k'a fɔ ko tɛna foyi bɔ sariya sɔngɔ na a y'a yira ko cɛsiri ni wulikajɔ min bɛ AES jamanaw bolo ka ɲɛsin ni juguya ni Bamanjɔ wale kɛbaaw ma ko bɛna sinsin Asimi ko min ye kɛlɛ in ye Mali ka kɛlɛ tɛ min ye diɲɛ kɛlɛ dɔ don bi kɛlɛ min don maa caman tɛna na se k'a ko bɛɛ lajɛlen faamu nka n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ n'an y'an cɛsiri k'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn bila fiyewu min ye kɛlɛ in jamanakuntigi ko se bɛ sɔrɔ a la a y'a ɲini AES jamanaw fɛ u ka to wulikajɔ ni cɛsiri la sabula se ale kuma surunyana ka ban min ye Asimi ye a ka sɔrɔ ka samɛ da bɛɛ lajɛlen ye AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen maa minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ hiji la a ye dugawu don k'u ye k'Ala ka hijiw bɛɛ lajɛlen minɛ imamu n'o ye Abdramane Touré ye ale ka kutuba ye tali kɛ min na sa o ye cɛfɔ ni kanbɛn ye Ala yɛrɛ ye min ɲini ka kɛ ni Aïdel Kebiri ye ale ka bato ye tali kɛ o la a ye ladilikan fana caman di ka jamana ɲɛmaw k'u wele ka taa bɛn na k'u wele ka taa yiriwali la nin don in na yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna cogo na min ye imami ye a ko k'u ka Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ lakana ko kɛnɛya ko min ye lafiya ko ye maaninfinw ka danbe ko ka taa se kiiri ko ni yiriwali ko ma a ka kumaw ye tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na fala ye n'an bɔra Kuluba Wolomasiri tabaw olu ka ɲɛma n'o ye général de division Umar Baru Jara ye ale ye bataki bɔ k'a ton a ko nin dɔgɔkun laban ninnu na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko basigibaliya ale ɲɔ ɲɛlen don bingalikɛla min ye Banbanci wale wale kɛbaaw ye dugudenw ale ni wali Wolomasiri tabaw ni AES taw u ɲɛsinnen don olu dagayɔrɔw ma k'olu dɔw da walo min ye o waleya ninnu ye a y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu marafatigiw caman ni faralen don ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ yen bi ni kɔkanmɔgɔw ni kɔnɔma dɔw kɛlen don k'u dɛmɛ k'u bila nin wulikajɔ in na ka tila ka u dɛmɛ ni musaka fana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ninnu kɔnɔna na Baru kɛlɛtigi ka kuma na k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan AES kɛlɛkɛcɛw faralen ɲɔgɔn kan olu bɛna wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka nin janfajugu in nin bingalijugu in nin waleya cɛjugu ninnu k'a daga sama ka bɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen da la basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na Wolomasiri tabaw olu faralen ɲɔgɔn kan AES tɔgɔ la k'u b'o baara la ka kɛ ni nin bingalijugu ninnu ye min ye Wolomasiri tabaw ye Mali jamana kɔnɔna na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u kɔni ka laɲini ye min ye dugudenw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min maa si kana na fɛn sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛna maaw kungari ɲɔgɔn na walima ka ko kɛ ka se dugudenw ma u ka wulikajɔ bɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na k'o de la sa u sera ka wulikajɔ damadɔ kɛ ka ɲɛsin Bamanci wale ni wale kɛbaaw ma min ye juin kalo tile 4 ye san 2024 san 2025 Bamanci wale ni wale kɛbaaw u ka minɛn dogoyɔrɔ dɔ tun bɛ Minakakaw fɛ yen wulikajɔ kɛra ka to da o kolonci k'o filenkolonci min ye Duwanza mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bulukesikaw fɛ yen u ka dogoyɔrɔ 10 n'o ye Bamanci wale ni wale kɛbaaw ye Bulukesi yɛrɛ masurunya na olu fana caman da wolola k'o filenkolonci min ye Wolomasiri tabaw ye Pankuru ale fana ye dɛmɛli kɛ dugumacɛw ma yaasa ka se ka cogo min na u ka baara ka se ka tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ u ye maa minnu bɛ k'olu kɔni kun bolila sa nin waati laban ninnu na Kulukoro mara la ka taa don Sunsankaw ka kungokolon fantanba da kɔnɔna na k'olu fana dasira ka t'olu bɔ k'u bin yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min a ko min ye minɛn dɔw ye minɛn n'o kun talen don pick-up dɔ fɛ ani donita mɔbili dɔ n'o ye maata mɔbili ye
wolomasiri tabaw y'a ye k'a fɔ ko min ye Kidal masuruna na chaîne sikaw fɛ yen kilomɛtiri 50 ka taa Kidal ale ni Worodugu yanfan cɛ Bamantuwale kɛbaa caman tun b'o kɔnɔ u y'olu fana da walo k'olu filenkolon ci k'o dakolon ci min ye mɔbili min tun b'o bolo k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni nɔɔni a n'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen baro kɛlɛtigi ko fana ko min ye maa tan ɲɔgɔnna ye bingalikɛla jugu ninnu na sa pick-up 3 tun b'o o la o bɛɛ lajɛlen fana halakira Sɛsininkaw fɛ yen Kidal ale kɔrɔnfɛ yanfan fɛ Bamantuwale kɛbaa wɛrɛw minnu tun bɛ sa n'olu taara bi T-Sitikaw kan wolomasiri tabaw daga yɔrɔ min bɛ yen k'u y'olu fana ɲɔni ka t'u bɔ yen hali minnu bolila u y'u nɔbɔ ka t'u nɔfɛ min ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa n'o bɛ ka kɛ bi AES kɛlɛkɛcɛw ni Mali kɛlɛkɛcɛw fɛ k'u b'a ɲini dugudenw fɛ u k'u hakilila tigɛ sabula wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun ye k'olu de lakana yaasa u kana degun sɔrɔ sɔrɔdasiw olu ka baarakɛtaw la o la sa maa ninnu dogoyɔrɔw u ka jɛkulu u dɛmɛbaaw maa minnu bɛ yen n'olu b'u kɔkɔrɔma don k'olu bɛɛ lajɛlen ɲinini bɛ sen na yaasa u bɛ se ka sama ka bɔ jamanadenw kɔrɔ cogo min na basigi ni lafiya bɛ na wolomasiri tabaw ka ɲɛma ko k'a bɛ dugudenw fo u ka faamuyali n'u ka dɛmɛ na ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ko ani kunnafoni ɲɛnama dili la yaasa baara ninnu olu bɛ se ka kɛ cogo min na sɛbɛn in fasirila kununko juin kalo ale tile 5 ka kɛ ni armée ale ka kibaruya dilen ye kununko tile kɔnɔna na Kucala mara la kɛrɛnkɛrɛnnen la Yoro so cercle kɔnɔna na Mawukaw fɛ yen a yera sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu marafatigiw taara bi yen nka armée ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu kɔni y'u jɔ u jɔyɔrɔ la Bamantuwale kɛbaaw kɔni ye 5 don fiɲɛ na ka taa su 20 fililen to min ye maramafɛnw kɔni caman o sera ka minɛ u la moto 16 o sera ka minɛ 2 o jenina maramafɛn bɛ n'a fɔ ma ko 17 o kelen minɛn'u la a fɔ ma ko PM o 4 minɛna chargeur caman arajo minnu bɛ kunnafoni dunu ye ani marafakisɛ caman baden ko wolomasiri tabaw y'o sɔrɔ maa minnu nana bi Mawukaw ka sigiyɔrɔ in kan chef d'état-major de l'armée k'a bɛ wolomasiri tabaw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni timinandiya la yaasa ka se ka nin ko ninnu kɛ wolomasiri tabaw ko ka fo Bamantuwale ni ka walekɛbaw ko min ye u ye wulikajɔ min kɛ Mawukaw fɛ yen ko a kɔni a ma kɛ basi ye ko n'a dɛsɛra sabula maa minnu nana waleya in kɛ maa minnu ma se ka se sɔrɔ a ko la sa dɔw kɔni ye 5 don fiɲɛ na nka maa 25 u su sigar'o ka a yɔrɔ la marabafɛn caman fana sera ka sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ko sa ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan lafiya o bɛ se ka na cogo min dugudenw bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo min na k'u ka baara kɛ halisa ani armée maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ T-Sitikaw fɛ yen nin kalo in tile 4 a kun yera sa k'a fɔ Bamantuwale kɛbaa dɔ kun taara bi yen ka Gawo marabolo la an sɔnko kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yera k'a fɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ armée kɛlen ka kiimɛli kɛ su 41 u taara ka o de to yen min ye Bamantuwale kɛbaaw ye u ka maa caman joginna min ye minɛn caman bɛ yen u taara ka olu to a yera sa k'a fɔ ko min ye kɛlɛbolo in yɛrɛ kɔnɔna na maa minnu nana ka na bingali kɛ T-Sitikaw fɛ yen maa mafalen dɔ b'a la n'o tɔgɔ ye ko Mamudu Akilu ale n'a ka Bamantuwale kɛbaa 4 n'o y'a masurunamaw ye olu bɛɛ lajɛlen binna T-Sitikaw fɛ yen armée ka wulikajɔ la pankurun kɔni tun bɛ baara la yen kunun tile bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔdasiw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la yaasa ka se ka nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka se ka nin se ninnu sɔrɔ Bamantuwale ni ka walekɛbaa ma wa fana k'u wulilen don k'u jɔ ka t'u sen kan fo ka taa se waati min ma dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min ye Fala ye n'an bɔra yen Fala ye an bɛ taa cybercriminalité kɔnɔna na min ye Dr Adama Kulubali ye ale min ye yen procureur ye a ko nin waati laban in na k'a ye ko dɔw la kɔlɔsi a b'a da jamanadenw tulo kan sa k'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la min ye ja dɔw bɛ olu bɛ ka bɔ u bɛ na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye an ka jamana kɔnɔ ja minnu don a bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw olu jaw la min ye nin waleya min filɛ nin ye a ko nin tɛ kibaruya di ye nin tɛ kibaruya ɲɛnama ye Bamantuwale ni ka walekɛbaw k'olu ka ko sankɔrɔta a bɛna na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔ procureur cybercriminalité n'o ye Dr Adama Kulubali ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko o waleya min filɛ ni maaw bɛ k'u jaw bila bɔlɔlɔ sanfɛ k'a kɔnnen don Mali sariyaw fɛ wa min ye kibaruya ninnu dili ye ka jaw bila ka tila ka fɛnw kɛ ko maa n'i yera la n'o y'a sɔrɔ i y'a baara kɛ walima i ye maa dɛmɛ k'a baara kɛ walima dibidibi la a donnen don k'a fɔ ko i bɛ ka waleya sinsin i bɛ ka sigiyɔrɔma don ko min ye minɛli a bɛ se ka bɔ a ko la Adama ka bataki kɔnɔna na sa ko min ye nin ko in ye k'a kɛ kun ye ka kibaruya jugu de cari
wolomasiri tabaw ale ni jamanadenw k'olu dusukun funu ka kɛ ɲɔgɔn kan yaasa min ye baara min bɛ sen na o kana se ka sen sɔrɔ k'o yɛrɛ de ye sariya sɔsɔ ye wa o bɛna ɲangi a ko fana ko a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna maa minnu bɛ k'o waleya ninnu kɛ ko jɛ tɛna kɛ n'o ye tuguni an ka jamana kɔnɔna na yan ko sabula min ye waleyaw ye waleya minnu don ani fasoden ɲumanya waleyaw tɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa a tɛ dugudenw basigi procureur cybercriminalité ko k'a bɛ faamuya ko ɲimi bɛɛ lajɛlen fɛ a ka bataki ale kɔnɔna na sɛbɛn min fasirila kunun ko ka bɔ cybercriminalité ale yɔrɔ n'an bɔra yen sa fala ye an bɛna Sirakɔrɔ Mɛgɛtana Sirakɔrɔ Mɛgɛtana polisiw olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o y'a to sa u sera ka u bolo da bingalikɛla dɔw ka Sirakɔrɔ Mɛgɛtana kɔnɔna na polisiso ɲɛma n'o ye Sori Ibrahima Tunkara ye a n'a ka danga a yɛrɛ sa k'a fɔ ko olu kɔni sɔmina maa la maa minnu bɛ sa u ye sɔminiku la k'a daminɛ mɛ kalo tile 26 ka taa sa tile 29 ma maa 4 ɲɔgɔnna n'o ye bingalikɛlaw ye u bɛ maaw ka da kari marifa bɛ u bolo u sera k'u tɛgɛ da olu ka sabula marifa min b'u bolo bamanan marifa dilannen don ka tila ka maɲɔgɔlɔn wɛrɛw fara a kan olu ka wulikajɔ kɛra ka kɛ ni kibaruya ye kibaruya mun n'o dir'u ka brigade maaw ma n'o y'u ka commissariat brigade ye ale de sa ni tubabu kalo salen tile 26 ale siganama 3 k'olu wele k'olu ɲininka u dalakan na a fɔlɔ o ye ND ye u b'a fɔ ma ko Papu ale si bɛ san 26 la a sigiyɔrɔ bɛnnen don Jalakɔrɔbugu ma filanan o ye DM ye o tɔgɔ o bugunatigɛ ye ko Papito ye o bɛ bɛn o si ye san 33 ye ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamanakaw fɛ yen ma min ye sabanan ye sa o ye Ika ye alias Apa ale si ye san 28 ye ale sigiyɔrɔ fana bɛnnen don Jalakɔrɔbugukaw ma sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra sa polisilakaw fɛ n'o ye Sirakɔrɔ Mɛgɛtana polisi ye o y'a ye k'a fɔ ko marifa min bɛ u bolo o ye bamanan marifa dilannen ye ka tila ka sogolonnaw ni mɔgɔlɔn wɛrɛw k'a la min b'a to a mugutita bɛ caya o 3 sira ka minɛ min ye marifa 2 sɔrɔla bugu min bɛ yen n'o ye mugukisɛ ye o 3 sɔrɔla tile fana n'o ye tile mécanique ye min bɛ se ka mobiliw dayɛlɛ ale ni kaye belebeleba dɔ somaw ka kaye n'o ye buguridalaw ka kaye o fana tun bɛ u bolo sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni ye jateminɛ mun kɛ u y'a ye k'a fɔ maa ninnu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kun bɛnnen don Sirakɔrɔkaw ma Tabakɔrɔ Yirimajɔ Jalakɔrɔbugu ani Cɛgɛnina sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa mɛ kalo tile 29 u bolo dara jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa kan ko maa min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ ko in bɛɛ lajɛlen duguma o de ye BK ye ale dogolen tɔgɔ o ye Jinɛ ye si bɛ san 22 la a sigiyɔrɔ bɛnnen don Jalakɔrɔbugukaw ma ale minɛnen fana marifa 2 yɛrɛ ale bolo farafin marifaw don nka o dilannen don ko tubabuw ta k'o ladege kɛ a la u taara ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye tribunal la sa yaasa ka sɛgɛsɛgɛli tɔ to sen na polisiw ka ɲɛmaa k'u bɛ n'u ka polisiw fo ni wulikajɔ la Yirimajɔ polisiso ko k'u m'aw fo min ye contrôleur général de police Yusuf Kone a ko ko ministre Dawudu ka yamaruya kɔnɔna na a bɛ foli ta ni ka ɲɛsin Sirakɔrɔ Mɛgɛtana polisiw ma baara kɛcogo ko a ɲɛna kosɛbɛ yaasa ka se ka dugudenw lafiya ko ale wasara u ka baara la ko ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u ma fala ye farikolo ɲɛnajɛ la kunungo senandulatan na Mali ani Kongo tun bɛ bari andulatan na Faransikaw fɛ yen o ko kɔni o banna an ka ɲɛkumu kan han Faransi dugukolo ka ye Kongo RD Kongo olu y'an gosi 1-0 ko bari andulati don an b'a ɲini entraîneur fɛ sa majɛ minnu yera ko in na a ka se ka olu labɛn Faransi yɛrɛ fana tun bɛ Ligue des Nations n'o bɛ ka taa tubabulakaw fɛ yen Faransi gosira Espagne fɛ 5-4 ndulatan in a cɛlu cayara kosɛbɛ o b'a yira sa ko min ye Portugal ye ale ni Espagne de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Ligue des Nations na Faransi ale ni Allemagne olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɔyɔrɔ 3nan o hukumu kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa Arafa Makangaw olu fɛ yen hiji ko bɛ cogo min na ka taa o lajɛ sabula kunungo o tun ye Arafa ye Arafa kun cɛra Muzalifa taga o de bɛ yen sisan Ibrahima Jawara ale ye min sɔrɔ la an ka jɛ ka o bɛɛ lajɛlen filɛ an balima silamɛw assalamu alaikum a k'a dɔn k'a fɔ kunu sɔgɔ n'o ye alamusa su ye an sira Muzdalifa an balimaw an wulila ka bɔ Arafa k'an kunda ka na Muzdalifa an balima silamɛw o tuma Muzdalifa an bɛna image jira aw la bi Muzdalifa ale ye kɛnɛba de ye alhamdulilayi an sira yen o kɛnɛba maaw dalen bɛ cogo min na inshallahu an bɛna image bɛɛ yɔrɔ la su in na ka se k'a dɔn Muzdalifa ale ye yɔrɔ min ye
mɔgɔw bɛ si yen cogo min na an bɛ n'o ja bɛɛ yira o la an balima silamɛw inshallahu kunu alamisa su an bɔra arafa fitiri waati tile binnen ka sɔrɔ ka na Muzdalifa ka na si yen o jaw sa a bɛ n'o bɛɛ ye an ka bisi selen Muzdalifa ka jigin ka na fo ka na ejidenw ka n'u da ka si Muzdalifa an bɛ na image bɛɛ yira o la an balima silamɛw alhamdulilahi tile binna arafa tile binnen kɔfɛ sa a k'a dɔn k'a fɔ an ka mɔgɔ ye labɛn sabati commission transport Sulemani Danbɛlɛ n'a ka cɛdenw cogoya min na ka n ka ejidenw ta filaire gouvernemental ka bɔ arafa ka na Muzdalifa alhamdulilahi rabil alamin an ka délégué général Dr Abdul Fatah Sise ale ka jɛ kɔnɔ bi alamusaduyaba in na le 5 juin 2025 seliba kalo tile 9 Allahu akbar sini juma o ye seliba ye Mali la alhamdulilahi ni y'an selen Muzdalifa an balimaw an ɲɛ b'a la alhamdulilahi yan de Muzdalifa ye a kare jɔlen filɛ nin ye sababa la ka jigin Muzdalifa ale ye kɛnɛba de ye an balima silamɛw an ɲɛ b'a la kɛnɛba de don mɔgɔw bɛ si yan ni Muzdalifa Allahu akbar alhamdulilahi an ka ejidenw bɛ na cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba a bɛɛ bɛ se yan bi ka na si yan Muzdalifa an balima silamɛw fo sini fajirida fɛ fajiri bɛ seli fajiri seli mana ba inshallahu bɛlɛw bɛ tɔmɔ yan nɔ an bɛ sɔrɔ ka taa Mina ka taa sitanɛ bɔ an balima silamɛw yan de Muzdalifa ye ale ye kɛnɛba de ye kɛnɛ min don ejiden bɛɛ bɛ si yan nɔ duguma Allahu akbar k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ de ye kelen ye ejiden bɛɛ de ye kelen ye inna akramakum indallahi atqakum a k'a dɔn k'a fɔ ala fɛ yen nɔ maaba ye maa ye maa min bɛ siran ala ɲɛ wala an balima silamɛw aw ɲɛ t'a la Muzdalifa a kana k'i na ko fɛn wɛrɛ de bɛ yen koyi foyi tɛ yen nɔ Mina tantanw bɛ yen nɔ climatiseur bɛ yen ayiwa matelaw bɛ yen an y'o yira u la nka Muzdalifa foyi tɛ yen a bɛɛ de filɛ nin ye kɛnɛba don ka taa ten alhamdulilayi foyi t'a kɔnɔ an ɲɛ b'a la dugumakolo dɔ bɛ yan nɔ aha an bɛ dɛbɛnniw san a n'an ka finiw k'an da u kan yan su in na ka si yan ayiwa ka bɛlɛ tɔmɔ alhamdulilayi ma ye bɛlɛ tɔmɔ daminɛra ka ban deja voilà an ɲɛ b'an balimakɛ la a filɛ ka bɛlɛ tɔmɔ deja bɛlɛ bɛ tɔmɔ yan ni bi su in na Muzdalifa sini seliba kalo tile 10 ka sɔrɔ ka taa sitanɛ bon bɛlɛ 7 o de bɛ fili sini bɛlɛ 7 inshallahu ka sɔrɔ k'an kun di walima ka dɔ b'an kunsigi la ka sɔrɔ ka saga bɛ faga deja o bɛ iji wari la ka sɔrɔ ka fini bila n'an bɛ fini bila sini inshallahu sini vendredi aw ma ye a bɛ ka bɛlɛ tɔmɔ wala bɛlɛ bɛ tɔmɔ Muzdalifa ani an balima silamɛw an balimaw nin y'a san damadɔ ye Saudiya jamana a bɛ tapi de bila Muzdalifa n'o tɛ fɔlɔ tapi kun tɛ yan nɔ dugumakolo gansan de kun don mɔgɔw tun b'u da duguma u ka dɛbɛnniw kan ka dɛbɛnniw san ka n'u da kan nka sisan Saudiya ye nin tapi fɛnsɛ hali n'a tɛ bɛɛ bɔ voilà tapi de bɛ yen i m'a ye sinon fɔlɔ tapi kun tɛ yen nɔ a bɛɛ kun ye dugumakolo ye nka sisan u ye nin tapi ninnu da a tɛ mɔgɔw bɔ sa nka dɔw bɛ se ka da nin tapi in kan an balima silamɛw wala an balimaw ejiden bɛɛ de bɛ si yan bi Mali dɔrɔn tɛ koyi an ɲɛ t'a la nin ye siya wɛrɛ mɔgɔw natɔ ye donc ejiden bɛɛ de bɛ si yan bi Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ ejiden bɛɛ de bɛ si yan bi Allahu akbar bi su in na voilà ka n'an da cogoya min na an k'a dɔn an ye min ye an tɛ foyi ye an bɔra bɔgɔ la an bɛ segin ka taa dugukolo kan dugukolo kɔnɔ o de y'a to an b'an da duguma yan nɔ faamaya t'a la waritigiya t'a la fantanya t'a la an balima silamɛw bɛɛ de b'i da yan ka si clim tɛ yan foyi tɛ yan an b'an da duguma yan ka si hali surafana dun o tɛ yan nɔ an balimaw surafana dun o tɛ yan dɛ voilà o si tɛ yan nɔ ka na dɔrɔn ka seli ka bato kɛ ka bɛlɛ tɔmɔ k'i da duguma ka si yanni fajiri cɛ Allahu akbar voilà n'i b'a fɛ ka ji min an ɲɛ bɛ fontaine na o kɛn bɛ ka fontaine sigi des fontaines improvisées k'a dilan hiji waati dɔrɔn na an bɛ ji min yan de voilà i bɛna ji min ka tɛmɛ ka t'i da ni tapi banna ayiwa i b'i da duguma n'i ye dɛbɛnni san i b'i da dɛbɛn kan ni dɛbɛn t'i bolo an balimaw dugumakolo ɲɔgɔn dilan tɛ yen i b'i kolonkolon bɔgɔ la Allahu akbar voilà an b'aw fo ni ka walima dɔn inshallah an bɛ ɲɔgɔn bila yan nɔ ayiwa an bɛ si Muzdalifa sini inshallah sɔgɔma fajirida fɛ
an bɛ wuli ka taa sitanɛ bon o kibaruya tɔw an b'o bɛɛ lase aw ma inshallah. Ka bɔ Muzdalifa, Ibrahim Jawara, assalamu alaikum. Ibrahim Jawara an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka laseli kɛcogo ɲuman na kabini magankaw fɛ yen. Wala n y'a f'i ɲɛna n ko Mali min ye politiki dunge ye, min ye école karamɔgɔ kɔrɔ ye, min ye adama tutigɛba ye ni o ye Ibrahima Ndiaye ye n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Iba Ndiaye. Ala y'ale ka kalifa minɛ a la k'a to Tinisikaw fɛ yen bana kuntalajan dɔ senfɛ k'a si to san 77 la. Ibrahima Ndiaye n'an b'a wele ko Iba ale yɛrɛ ye baara ni baaradege ministeriya kɛ an ka jamana kɔnɔ min ye maire jɔyɔrɔ Bamako maire a y'o kɛ ka i ka don ANP DGA a y'o kɛ min ye lujuratɔ minnu bɛ ni yelen dugalen olu ka yeli ma imamu a y'o baara kɛ. Iba ala y'a ka kalifa minɛ a la bi bana senfɛ u bɛ furakɛli la Tinisikaw fɛ yen. ADEMA PAICJ n'o ye parti ye a y'o comité exécutif secrétaire général y'a kɛ. Mali maire ka tɔnba n'o ye AMM ye a y'o ɲɛmaaya kɛ. ANP n'o ye agence nationale de l'emploi ye a y'o directeur général y'a kɛ. Wa min ye ADEMA primaire ye a kun y'i sen la yaasa ka kɛ jamanakuntigi ye o ko o ma se ka sira sɔrɔ. Baara min kɛlen don sa baara ni baaradege kɔnɔna na n'a fɔ ma ko bourse de l'emploi Iba de kun y'o sigi sen kan yaasa ka se ka baara di maaw ma. École karamɔgɔya a y'o kɛ IJA kɔnɔna na maa caman bɛ yen u b'a dɔn k'a fɔ ko ale ni Amadu Tumani Ture ala ma hinɛna a la ala ma hinɛna min ye Ablaye Sall la olu de kɔni ye kalan kɛ Balabugu kulu sanfɛ n'o ye école karamɔgɔya kalan ye u caman u filamaɲɔgɔnw don min ye Iba Ndiaye ye maa dogolen tɛ an ka jamana kɔnɔ politiki bankun ka a bɔlen kɔ ADEMA la a kun taara a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bila IRD la nin waati laban in na min ye Iba Ndiaye ye tiɲɛ don a kɔni kun masumana kosɛbɛ a kun y'i yɛrɛ minɛ politiki ko la nka waati ni waati a kun bɛ bɔ ka zole da ka kibaruyaw di a fɛlaw ye min ye k'olu fɔ min b'a kun n'a kan cɛ jamanako la k'a ta fɔ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko jamana k'a dama ka kɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ibrahima Ndiaye ni Kayika don ala y'ale de ka kalifa minɛ a la janaja kɔni don ma fɔ fɔlɔ sabula min ye fure ye ale mana ka bɔ nin waati in na Tinisikaw fɛ yen an bɛ dugawu don kɛ Iba Ndiaye ye n'anw yɛrɛ b'a wele ko ba an ka cɛkɔrɔba don an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma k'aw samɛ ala ka san wɛrɛ yira an na san min tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'o seri ɲɔgɔn fɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la. Jaba Sidibe an b'a fo ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba k'ale fo Musa Togo la an tɛ ɲinɛ Siriman Bacili kɔ monsieur le maire maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka Yaya fo fana ka taa se Bintu Magalu ma n'o ye madamu Magalu Bintu Kone an b'a ale fo Balabugukaw ale ni club Kasim Traoré maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo Nabila Traoré k'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya Faranskaw fɛ yen min ye fɔnba ye ale bɛ Espagne Sidi Kulubali ka taa se nana ninnu ma ale ni a tɔ bɛɛ lajɛlen Jalo Kucalaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Nuru tɔgɔ filaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo maa maa bɛ club Kasim sanfɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ko bi ta an b'o jɔya fala ye i yɛrɛ k'i fo min ye yɛlɛmanikaw ye a cɛ n'a muso n'a denmisɛnninw k'u bɛɛ lajɛlen fo ko ala ka san wɛrɛ seli yira an na a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 16 76 75